Colonel la ranjaneri ni min ye fanga ta octobre kalo tile 14 y'a lase k'a bena a ka kalekandi kɛ wasa ka kɛ jamanakuntigi ye sini jumadon. O kalekandi bena kɛ Madagascar jamana ka sariya sunba kɔlɔsili kiiriso de ɲɛma. Ni lase kɛra dantigɛli dɔ kɔnɔ, a y'o min bolonɔbila ni a tilala ka cari jamana in foroba jabaraniso sanfɛ. Sɛbɛn in kɔnɔ, a k'ale bena kɛ Madagascar lakuruyali jamanakuntigi de ye, président de la refondation de la République de Madagascar Fransikan na. Colonel la ranjaneri y'a lase tuguni k'ale bena sariya sunba kɔlɔsili kiiriso ka latigɛw bonya. Yala a ka latigɛw bɛɛ wa, dɔw dɔrɔn wa, o kɔni ma fɛsɛfɛsɛ fɔlɔ wa ɲiningali to min mɛ yen yɔrɔw de la. Kiiriso y'a laɲini ko kalataw ka labɛn tile 60 kɔnɔ, nka colonel la ranjaneri bɛ ka kalo 18 walima 24 de kofɔ. Jamana in foroba cakɛdaw bɛɛ ka ɲi ka to u nɔ la kiiriso in ko ten, nka jamanakuntigi kura ye u cili latigɛ ta a ka lase fɔlɔw kɔnɔ. Kununso fɛ, an ye kunnafoniw sɔrɔ ko kiiriko dɔnbaga min taara a yɛrɛ kalifa Faransi jamana la, Fanerizoa Ernayevɔ sugandira cakɛda kura Conseil national pour la défense de la transition fɛ wasa ka taga Madagascar ka kumaw fɔ diɲɛ bolofara cakɛdabaw kɔnɔ.